Tu manges les drogues. Il est honteux. Toi, tu es honteux de toute ton famille. Il est bien là, mon ami. Voilà. Tu m'as dit que tu ne vas pas. Voilà. Comment? Il est prudent comme toi. Et les enfants comme toi, les marchés de drogue. Ton frère, il n'a jamais fait de ça. Il est boire de l'eau. Comment? Les enfants comme toi. Ah, les enfants d'aujourd'hui, c'est foutu. Voilà. Tous les enfants de ce soleil-là, il est complètement foutu. Il est boire de l'eau. Il est marché de drogue. Ton grand-père, il n'est pas fait ça. Ton père, il n'est pas boire de l'eau. Comment? Voilà. Pas trader, j'allais me dire. Avec qui il est là? Ça va, il est marché de drogue. Ça va, c'est là-bas. Ça va, Bourgaba. Marhaba. Kwati. Shemgo. Comment? Samba. Marhaba. Bismillah. Oh, alhamdulillah, ya rabbi daranda tan sabala. Kwati. Aba. Samba. OK ne? Allez faut. Ayo. Ne mo gobla ki wuli ba hita ba. Chide tira kana. Keta qui doit envoyer kana. Il n'est pas plein moi. On m'a gagné. Aïe, nous sommes nous fait. Kadi un dégât ma pour quitte à être black là, quand la fois, qu'on a fouqué ton montagne, quand il fouqué montagne. Eh, parce que, attendez, c'est pas terminé. Parce que, pour bêcher de la goutte avec l'homme et puis, il s'est volé la bêche running. Est-ce que quelqu'un est barrage manqué? Binika. Voilà. Il m'a dit pour voilà. Eh, Koulibaly, qu'est-ce que ça va qu'on parle avec Aoula? Alors qu'est-ce que tu vas faire? Qu'est-ce que nous allons nous sommes là, ça va que quelqu'un ne tra bobolona. Au cas où nous voulons la belle guerre. Voilà. Et qu'est-ce que et ben clé qui fait parler que nous sommes petits, ça va parler qui d'assis. Fallait une belle guerre. Allez, ma c'est qui vit. Faut la papa qui tient au début. Voilà. Il voulait qu'on ait une équité. Voilà. Il peut être founé, maman tout fait. En bas de mucho yini kadi pas pour moi. Ni côté blanc dans la blé. Koulibaly. Voilà. Au baratonner à moi, voilà. Quand à la sonama. Non, tu n'es pas même moi là, ça m'a gabola. N'a pas qu'au beddim cinéma son gros caprico. Oh, qu'est-ce que c'est? Ah voilà. Qu'est-ce que pour ne pas de vie aujourd'hui. Il faut bien que tu à Katuko. Comment ça? Il peut que négatif pas parler. Il nous a dit. Voilà. Il est tout de suite. Il peut être founé, maman tout fait. Car dès qu'il y a un bas de papa. À deux jours. Koulibaly. Voilà. N'a sonama mo barak. Très bien. Moi, tu envoies les trois. Il faut aller des commissions. N'est-il pas? Il parle de la famille. Qu'est-ce vraiment tout le dingo? Aïe, boira ou vraiment tout le temps à tout là. Voilà, d'aller de là. Aïe, si. Oh, il a boira kaba. N'est-il pas? N'est-il pas que la vie est Enfin, on ne m'a pas dit. On te demande de faire de l'os. Non, il faut pas d'ama bastard. en fait du boulot. On te l'a dit. J'ai confiance de toi. Koulibaly wallahi d'aller bientôt à la dépasse. Bamanan matrin d'aller bientôt à la dépasse. Mais t'as une bonne nala sonoma. Aïe, on a quelqu'un qui est capable de Ngase beta fo wolo so parcours akan taban kosi voilà ko papa muso be de sunna ba tere kapo voilà Alamsa do na sonoma furusiri bi ke alamsa ya famuya o ka muso singama kala tolike on était de awna abada ati dona Koulibaly ni sasa kwati tani na beta ti fo wolo so parcours ni tebla ndaga janabi le abra ko ndi ko Keita Klende, il y a beaucoup de filles ici, beaucoup de femmes. Il est honté nous comme ça. Pour dire quoi? Wallahi, ça m'a gagné. Si tu vois que Keita il a changé de toi, c'est toi, tu blagues de toi.
Mabakuro Sambala Samage Kapmakando Oga Lase au Maka Denga Papu Oga Musobe Toshuina Dikla to beli kan angkat film orang tak buku. Ayah. Dikla lagi kan ani. Ayah. Nego, ini berapa mana sama mana? Ini buat me baru lah. Kau anja tu papula. Ayo ni ay ni wele basila. Ini bang kau duina. Ini bene mina tu luburu. Nengo kika dah orang namburam so. Ika dah. Ini bang maru musomi kumbe du kona ya. Ninku nyoko kamelen tikala jugute. Ani chemsonu na fasi so kono. Kadoe nene nana nenyu ye. Na ma ko papu tereke do. Aba ko maru tereke do. O era bolen kwala do na so la clela tobili ya gakele ngono abika fuwa ka dumunina abno dawo ma ko du wai buanga te bo koka diela nene kumara o bene doga ya kadama bo kangal kene geleima akera ne ko yo akera nyene yo na sienchu na ya dunguro ntafa ka alamadiya ke nyoko fe ya meke ore ku yiwele ku wuli ka taiga baral ebe maluma na ninya sabata komi kunu intermso denga demuli kera ma yesoro metanga safne songadi Ayo nyam. Kang fu. Ama, pasengin mo. Ala jiyan dungu ko ta kan. Mo ron fana gelera. Andre. Dumora. Ko ko ka jela ba ndare ko na suma mo to. Ala dumi mo la. Awara. Nana. Tanda. Ah. Dumi sigira. Melale. D'abord. Ay nel mabdumi. Mabdumi. Auto Ita inga usa kusomere. Nego. Una tumi mana bram seche. Ah? Dumuni yake. Dumuni yasa. Ngai. Dumuni yake. Ngai. Ego. Mai kuma do fone na bi mata ne jimi sira fere. Ko ka le buram soto ya genetique ko te o mami ndale ka. Akun songo jugu o ya dan. Ana kamulu tunu do fo soko na. Akunte kwa alela ka kuma.
n'ale ko k'a bɛ kuma a b'ale nɛni a tɛ ko ala k'a kuma fɔ bɔ ye wa ni a fɔra bɔ fana ɲɛna bɔ a b'ale nɛni ka jɛnɛtigɛ kuma bɛ faamu ko wa k'o bɛɛ tɛ dɛ ko ni Maru muso nana a kɛra ale kɔ a kɛra ale ɲɛna o ne n'o kana kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ fɔ ka taa min ye. Bilifune. Naam. I tɛna kelen f'i ye n'i y'a mɛn galama a k'u bolo o n'o tɛ a bɛ kɛ filɛli kunkurunin ye o dun ye dilanminɛ ye ala k'an kisi o ma n'i y'an sigilen nin yiri suma la bi Madu ka yiri turulen don diɲɛlatigɛ foyi tɛ yen Madu ma mun kɛ ne ni n ba ye a y'a bila ka taa Makan ka du jɔ yan ka to ne papu bolo yan ka koɲɛ bɛɛ to yan Madu woloba n'o ye n bakɔrɔba ye Mayi o de tun kan ka Madu tɔnɔ dɔn o ma Madu tɔnɔ dɔn o tanyana Binufune i ni Madu muso kana bɛn ne ni Madu muso bɛ bɛn wa ne ni Madu bɛ bɛn n'i y'a mɛn papu Madu don ne bɛ hɛrɛ o hɛrɛ la yan bi na n bɛ Madu ka hɛrɛ de la o ka bɔ a la n taatɔ fɛ aéroport la nin ye ni Seba ni Buwa nana yan i bɛ te wuli ka d'u ma n bɛ taa Madu ka minɛn nɔfɛ ka na i n'a kana bɛn dɛ nka ne ni Madu bɛ bɛn n bɛ taa ka na. A ka mun fɔ. u b'a minɛ na sɔrɔ. ne ko n b'a f'i ɲɛna ne mɔgɔ dɔ bɛ la ko ne ka ko mɔgɔ ka gɛlɛn bɛ yɛrɛ. ne yɛrɛ bara kɛlɛ. an tile. Binufune. Seba. i ka kɛnɛ wa. somɔgɔw. bi taa Binufune wa. ok. i ka kɛnɛ ma wa. a mɔra. a ka mun jɔna kɛ. ayiwa a sigi. Mete minɛnw ta ka na. bon o ka kɛ. Aw terikɛ taara aéroport la a kɔrɔkɛ ye samaro bila ka na a taara o minɛ. Mais o ɲana kojugu a taa tuma mɛnna. A dɔɔni. bon tɛmɛ bi o. cɛmɛ ko Bayisa ni Barakun ka don dala man kan. Bayisa kɔni fo tɛ se k'o ta ban bilen mɔgɔ yɛrɛ mana kɛ n'i lamɔgɔ ye kaban dɔrɔn i ka ko fansi man ɲi. n ko Bayisa da bɛ kuma bɛɛ de la ko foyi tɛ tɛmɛ a ɲɛnama. ne miiri ko ne kelen de b'o kalama o. dugu in bɛɛ b'a ta kalama. ani Barakulu ta o don i m'o ye ani Wage. olu kɔni ye mɔgɔ damadɔ ye ɲɔgɔn fɛ sa bɔ. i ma Wage ka muso furuko in mɛn yan. tuguni yan. ni y'a muso naaninan de y'a duurunan. an bɛ min kalama ni nin kɔni kɛra tiɲɛ ye nin ye naaninan ye. Temno fili. bon o ɲana. Ma sigi ta la n bɛna n ba ka fini ko. musokɔrɔba t'a kɛ. o ɲɛnabɔ o ka gɛlɛn. u bɛ sɔn ka miseli tigɛ Ala se. n'a ye dɔ wɛrɛ ta ka fara nin kan. nin b'a ka muso dafa tan na yan. a tɛ sɔrɔ kelen man di se. a fɔ sukaro bɛ yen. lajɛ yan. Binufune wuli a ka taa sukaro san a la. Binufune. sukaro ko dɛsɛ banna nɛgɛ taa dɔ san ka na d'a ma. Bayisa ta in tɛ Baminda la dugu bɛɛ b'u ta kalama. o kɔni o ta taara sa ka fɔ yɛrɛ da donc fo k'o yisa k'o to yen n'a ye min fɔ o fɔra n'a ye min kɛ o fana kɛra. nka ni papu ta in de digira n na kosɛbɛ. a jo b'o la koyi papu de y'a lajɛ fo k'a bila a yɛrɛ la. u fana ale tɛ koko ɲɔgɔn dɔ dugu in kɔnɔ. wa halisa san joli bɛ dugu in kɔnɔ i tɛ koko ɲɔgɔn dɔ. nin fila bɛɛ ye mɔgɔ kelen a si tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn o. a bɛɛ ko de k'olu bɛ min dɔn k'i t'o dɔn donc i b'o tigilamɔgɔw ye u n'u fɛ k'u ye k'u to yen. n tɛ ne miiri jɛ kun de y'an ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn bɔ sira jugu kan mais min ko k'ale ka kunla dɔnniya ka bon ne ta ye b'o tigi n'a ta ye k'a to yen. o bɛnna. an tɛ fɛn lajɛ. cɛ i bolo kɛ a la joona. sukaro k'a la. mani tile. papu b'a ɲɛ kɔrɔ ye. i yɛrɛ sigalen bɛ bi kosɛbɛ dɛ. a tɛ tan ka kɔrɔ kɔnɔ. a kɛlɛtigitɔ bɔlen bɛ sɔrɔ du kɔnɔ. Buramuso, naam. Ninnu y'a jumɛn de? Wani Seba, papu terikɛw ye. Ne tɛ ninnu dɔn. A fɛn fɛnɛ t'a daminɛtɔ ye nin ye. Sɔgɔmada ne ma bɔ a ni kuma kelen de f'e ɲɛna ko ne kana cɛmisɛnnin nɔfɛ so in kɔnɔ yan. Manko ba maga. maa t'an don wa. Ne t'aw dɔn ne filila aw ma mɛn. ne ye dɔgɔmani den de. Dɔgɔmani ye jeli. dɔgɔmani min ka so filɛ Kuyate fɛ yen Kuyate ka so kɛrɛfɛ. Mɛ m'a fɔ aw ɲɛna ni papu tɛ du kɔnɔ yan n t'a fɛ ka cɛmisɛnnin sigi so in kɔnɔ yan. E ka sungurubaya de daminɛtɔ filɛ sunguruba muso. n cɛ an tɛ taa
cɛ ne ɲɛ bɛ nin ko la cogo min an ka taa sotigi duuru kana da dabi kɔ Jangan dia ulele. Ukira tak apa kibu sorai ni. Di kelale kita tu sorai. Papu nak gaya tak macam. Papu nak abas dia dah kan kita. Ubah sekolah pura ni. Ma, dumuni mona ka ba biya kili tala mta de munjora na. O kuma ne de ka tobili kala yiwa. Wallahi ni tara ka to abe tara tala ne ka sira foyi tala. Ma o te sa ko ma mona ka ba furune dron sanfe biya kili. E furu ku ne ki bla tobili nkoyi. Ni ko ki to nya, fi be ta ke nwa e kenema. Ko ala kana jeli to ginta na ginta mu tige jeli. Ni tara kan to ne ta tobi de. Ibita mi nganga no ki ka bara sam ne mo kilala. Ni be tai. No mambo mfanya na mina sigo koroto. Wallahi o tene fa. Tigi ka da dene ma sera koi. O sera. Basa ka da jeni ma mona. Gani kele ne ta tobi. Ni yora de ato nya fo papier ko te nyama kala den ko la bintala sin. Oh itala nyama kala den ne besi. Wallahi itala nyama kala den ne besi. E ka buro wallahi sera bade na sisa. Sumuru bade ka sale. So jugu ya sera bade na sisa. Ita buat saya kira sumuru pam sokoro. Wallahi iya mi ka wala dia na koy. Wallahi dia furu. Ni dia jugo we so jugo fura dia. Wallahi buat saya kira sumuru pam sokoro. Ibe ta sumuru ba ka na ma teka sokoro. Mo ko polisi kele ko bosile. Wallahi ka sumuru ba ka ku wore kale. Imam ko sawaji ni ya sawa. Danga dia wolale. Qu'est-ce qui est passé ici? Écoute-moi. Bidou. Comme mec aime. Aba ko ne ka tobliga ne kele ka ko nti se ka tobliga bene bugo. Safrullah. Bravo. Naam. Quoi qu'elle a dit? Wa ibisimina ne de la ganya foli ke so ngona. Ma delu ko meba. So mara ina idenga botola. Ko na teriga unana ko nga temina takaduma. Olu na ne temina takaduma ne lu be barola. Mai jena tige kuma sugu be fone masoma. Ma kala do nyina ka bema. Sisan klala barala. Nam. Dumuni flane furna sanfe gabo gono. Ngaki akili to la mta denguni ora la kana. Nam. Ko ne jeli de ne donata ne borata ne sungurumba kuma chama ko fone. Tu n'as pas raison, Bidou. Tu n'as pas raison aujourd'hui, tu n'as pas raison en demain. C'est pourquoi. Il est là. Comment? Wallahi ba fogo ne jota lage. Kabe dolan du wora ko ma jale la folo. Ngo do. Bravo. Nam. Naya. Me foro sur Bidou China. Ibita samaga ka shoni labe. Amit na sur fina. Ne foro sur Bidou là. Toi-même, j'ai fait des blaguements de toi. Voilà. Voilà pourquoi les Bidou, les dérangements comme ça des familles. Voilà.
va terminer tous ces discours. Anisu. Aba. Sama ke. Aba. Demain ka. Demain bi. Muso no be. Kumba. Muso be. Aba. Aba. Ah, bismillah. Pare. Aba. Sama ko bari. Aba. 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 Voilà. Voilà. Aba. Aba. Bismillah. Ni joy. Ah, ya ka. Assalamu alaikum. Ah, wa alaikum salam. Aba. Yage. Ah. Sama ko bari. Tarate. Aba. Ma. Bon, voilà. Qui fera le Awo. Voilà. Ti fura yi. Voilà. Moi, j'ai envoyé des trucs. Salam alaikum. Alaikum salam. Alors, Koulibaly. Amba. Ma. Sumogo be. Traoré. Elami. Amba. Amba. Ante. Sama ko bari. Koulibaly. Amba ya. Aba. Amba. Aba. Bino est là. Voilà. Eh, Jara. Somo. Somo ba yage. Amba. O ba su na gɛrɛ ma fɛ wa. kunkolo cɛ ye sɔrɔ an n'an bɛ samakɛ ka musodon na ko baro E ko ko mun? samakɛ ka kɔɲɔ kura bɛ don su in na Han? Tete meninga. o tuma ne kɛra n gɛrɛ ye k'an yɛrɛ furu fara han la ilaha illallah muhammad rasulullah allahu akbar Jage. naam Voilà. A ko ɲɛfɔlaw ye ka ban. An ka kɔɲɔmuso bɛ don su in na. Ala sɔnna. inshallah Kulubali Voilà. e ni samakɛ dun ye mun ko kɛ ne la nin Quoi? e bɛnu t'a kalama a dun ma fɔ Non. Alimami, il faut foutre tes noms. Beno, c'est moi qui ai déclaration, tout ça. Voilà. C'est terminé. Madame, c'est aujourd'hui, c'est fini. Beno, qu'a fouet alors. Voilà. Anisu. Ah, Koulibaly. Kau dah parah susah. Imakude make, imakura bajula. Jangan buat dua jam Koulibaly. Koulibaly yang dah parah bila alai kau parah ni nabo. Koulibaly. Ayo, dulu nana. Bismillah. Voilà. Aye mina numla sokona. Koulibaly. Voilà. Yen bila parah mina parah ni nabo. Ni ma fi bɛɛ yɛrɛ tɔgɔ bi kɔfɛ yen ci o ta muso ne fɛn ma fɔ sɔn ni bonya ni karama tɛ ani kunna wolo kɔ ayiwa n ka baara ɲuman kɛ cɛfarin bɛ tɔgɔ bi kɔfɛ Koulibaly sɔnnen y'a dɔn i ye fɛn min ye bi i ka dugu kɔnɔ bonya ni karama bi ka ye sababu ka don i y'a dilan ten i y'a bila baara min na i ye n bila ka taa i ka karama i ka kunna wolo de kan Koulibaly n dalen b'i la jaa maa caman bɛ yen a daminɛ wali du la k'a b'o dilan y'a ka du dilannen tɛ mɛ ko bɛ yan i ka du dilannen bɛ sabu i ka du y'a dilan i burannakaw ye muso di yan ko ka na d'i ma u bɛ min fɔ k'a gɛlɛya k'i k'a di binnu ma a k'a to a sogo n'a kolo cɛ. Tais-toi, Jelba. Ça, c'est pas ton affaire. Voilà, un jeune mɔgɔ si ka ko tɛ kelen. Voilà. I welela min na i y'o ɲɛnabɔ le discours peu. Voilà. A tɔ ça c'est mon affaire. O y'an yɛrɛ cɛ ko ye yan. Il n'y a pas d'affaire de griot ici comme ça. Voilà. I bɛ nin minɛ. Ne bɛ yafa aw ma. Kɛmɛ de 500 francs o y'i ta ye. Kɛmɛ tɔ kelen dɔ i b'o di kɔɲɔ labilalaw ma ko ye jama labila. Cɛ ni muso. A barika. N y'o labila. I Koulibaly. Ça c'est des occasions, ce n'est pas de nouveaux femmes. Barika tigi de ma boli nin ye kɔrɔlen caman ye n taara caman kan ka sɔrɔ. Ayiwa an bɛna sira ɲini. Koulibaly an bɛna sira ɲini. Voilà i sira d'aw ma. Jama a ye wuli an ka taa. Ala k'a kɛ furu ye. Amin amin. Ala k'a kɛ sitan. Ala ka n'a cɛ kan bɛn. Ala ka se sitan. Ala ka n'a fili don ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka se nin bolo b'a la. An tagala. Ala ka hɛrɛ fɔ an kɔ. Voilà. Ka hɛrɛ fɔ an kɔ. Voilà. Koulibaly Ne bɛ sira ɲini. Voilà. Ja. Koulibaly. Aba. Aba. Ala ka kɛ furu si. Ani ja. Voilà. Que Dieu te rappelle les choses. Voilà. Ala ka sɛnɛ. Aba. Wa an bɛ sira ɲini. Aba. Sira ma bolo. Voilà. Maintenant, allez, bien nous. Maintenant,
Moi, ce règlement, les familles de mon ami. C'est marqué? C'est marqué? Oui. Alors, qu'est-ce qu'il y a? Allez, bien. Bravo. Nam. Comment vous voulez, Kana? Baini. Nam. Comme ça. Voilà. C'est ça. Il faut de s'asseoir. Billy, Billy. Billy, tiens. Avec. Ton akigana. Là. Au bébé. Voilà. Voilà toutes les familles. Mes amis, aujourd'hui, moi j'ai règlement ton famille. D'accord. Voilà ton femme, voilà ton femme, voilà ton bramcho et voilà ton enfant. Merci. Voilà toutes les familles. Donc ma maman il a fait. Bramcho. Voilà. Moi je viens à Odi. Moi je suis venu pour des règlements avec ma maman à Bajouer là. Ayamia. Akanyumne. Et bindu ikado donc faut ni droit. Voilà. Sinate, fadiate, fete. Kroka dogo dogo ka kron. Okma, kuma bana. Bilu. Ayame. Akaya forma kushibe. Aya farima. Nindona minga sira. Voilà, voilà. Ima foi kana. Voilà, voilà. Akanyumna. Na domna boyani karamali bani. Voilà, akanyumna kushibe. Wode kadini. Ntafeka mangashi menkula. Bilu yame. Ayo kuluba ne ko nte sega ya fare. Ni yango du chemba boyere la. Fon to ya fare manata ne te ya fa. Le gueule, ni mo ko. Ni mo ko. Et kana ya fare. Voilà, étape femme. Ça c'est des jalousies. Ako kana binu la mede. Voilà. Moi c'est pratique. Madame. Nam. Na nga bagashi, faut timiner de bagashi. Na ninga minawi. Kuluba le ka segi la ba kadama. Voilà, voilà. Voilà. Akaya fama ha. Aya farima. Mashi kanita binu. Aya farima. Binu taya dakani. Mais aya de yayi. Aka faria de nisham. Voilà. Moi c'est règlement. On a tomaté les choses. Voilà, Batuma. Adieu, vois. Ah, on va ni blanc. voilà, le bagage. Voilà. Adieu, on met ta place. Voilà, voilà. Voilà. Bon, Batuma. Voilà. Les fins banaïkati, c'est là. Katazoa. Faut pas dépasser les nous ici. Il faut les de kati là. Voilà, merci. Il faut les respecter ton mari. Toujours, il faut les respecter ton mari. Il ne faut pas que, comme les bidoués, les mouets. Voilà. Alors, bonjour. Ah, voilà. Voilà. Toi, tu l'as vu le bindou. Il n'est pas bon. Voilà. Tous. Au revoir. Au revoir. Oui. Cɛ datɔ tala kɔnɔ ko bɛɛ y'ale ɲɔgɔn ye. Bume Samake ko la an tɛ min kalama bilen sa. An ma fa o ko la wa? N kana dɔgɔya dɛ. N'i ye ne furu la i ma ɲi de n'o tɛ n'i ka ɲi Samake kun tɛ taa ne furu kana o. Ne ye tɔ tara nin ye a tɛ kɛ ne na dɛ. I tigɛla a tigɛla de ka musoya la de n'o tɛ n'a kun ma tigɛ i ka musoya la a kun tɛ taa ne furu kana don i kan. A tigɛla nɔ i la de. N'i ye ne dɔgɔya n'i ye dɔgɔ sa i bɛ kɛ komi sayisɛ. Hali muso min tɛ ne tɛ siran ɲɛ. I ye min ka muso fɔlɔ la yan nɔ o kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Ne tɛ siri ɲɛna bɛɛ b'i dɔn dugu nin kɔnɔ yan nɔ i ko fɔlɔ ne ye. I bɛ baara jugu kɛ i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ so in kɔnɔ. Muso jugu filɛ bɛ n'i ye muso kisɛ ye bɔ ka na. Hali muso min tɛ yen ne tɛ siran o ɲɛ. Hali muso min tɛ yen ne tɛ siran o ɲɛ. Fugari musokɔrɔ i tɛ bɔ ka na. Bɛɛ b'i kɔnɔ dugu nin kɔnɔ i ko fɔlɔ ne ye. Ne ye dunan ye filɛ k'i ta la sɛnɛ ma nka n'ala sɔnna ma ne b'a bɔ i la n'i ko k'i ta ka jugu i bɛ n ta ka ɲi de ka bulon ne la. I ɲɔgɔn taw ka so ye tiɲɛ mais i ɲɔgɔn ta muso wɛrɛ ka so ye nkalon ye. Bɔ i kana. N'i ye muso bɔ i kana kɛ. E mana fɔ nin mɔlɔ ka dɔgɔ. Hali muso min tɛ yen ne tɛ siran o ɲɛ. N'i ye Samake ye ne ta ka na tigɛr'i la de. I tɛ muso
Bintu. Ambil. Namu. Aga to remma ko bila. Ayiwa n bɛna dɛ. Namu. Mi wele basi la. Ala kana kɛ basi ye. I ka kangar da I ka kɔɲɔmusonin ɲɛna. A k'a ka ko kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ ani buramuso. N bɛ fan o fan t'a fɛ u ka gɛrɛ na. U k'an fɛ ko bɛɛ de ye k'a to yen. Barisa kabiri dugu jɛra bi sa u bɛ yan ka buru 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 buru. Nɛnini tɛ nɛnini ye. Kuma misɛnnin tɛ kuma misɛnnin ye. U k'an fan fɛ ko bɛɛ ye k'a to yen Ala ni kira kama. Ko mun kɛra? A bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna o ni I bi so kɔnɔ yan a bɛ k'i ɲɛna. A dɔ daminɛ dɔ k'i yɛrɛ ɲɛna nin. Bintu e ka sabali. Manche. Mamune kɛra? Dɔ bɛ la? I t'i fara ne la wa? Jugu sago den wololen o. N'i y'a ye mɔgɔw k'u sigilen ka ne dɔgɔya a bɛɛ tɛ nɔfɛ ko ye wa? N'o tɛ saraka mɔgɔ jumɛn bɛ se ka n'i sigilen ka ne dɔgɔya? Taa ka bɔ ne daga jugu sago den wololen. Manche. Ah. Rosa. Bayi, I tɛ wuli an ka taa folikɛyɔrɔ la ka na I denkɛ bɔtɔ don a b'an bila sira la. Ayiwa. I jɔ n ka kurun bila so kɔnɔ. Ayiwa. M'an taa folikɛyɔrɔ la. Bilo. N bɛ taa an ka barokɛyɔrɔ. I ka da o kɔlɔsi maa tɛ yan ma. I y'a mɛn wa? Ne t'i muso ka gardien. E ka sabali sa, da o kɔlɔsi. N bɛna. Assalamu alaikum. Samake. Jara. Somɔgɔw. Somɔgɔw ka kɛ. Tɔɔrɔ s'u la. Alhamdulillah. Bino. Denmisɛnninw bɛ di. Mɔgɔw bɛɛ. Haba. Bino. Mana basi la. Ala kana kɛ basi ye. O don kuma mun tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ. Na kun ba yɛrɛ de y'o ye Bino. Jiminfɛn bɛɛ bɛ fili. N nana I ka yafa ma Ala ni kira kama. N kun t'a dɔn k'i t'a kalama. Jara a kɛ t'i la o. O kɛra ji bɔnna I ka bɔ a tɛ se ka cɛ. Ayiwa. Awɔ e mako wɛrɛ tun bɛ ne ye. Ni n'o bɛɛ tɛ kelen ye. A ka di. N t'a dɔn b'i la sɔrɔ cogo min na a ka di. Alhamdulillah. A ka di a man di. Bisimila. Komi I yɛrɛ bɔlen filɛ ka kuma min fɔ nin ko in janfa de don. Kulubali ye nin ko in kɛ hali k'i sara ne la. Nka ne bɛ fɛ e k'a ko lajɛ ne ye. Min mana k'a la e fana k'o ɲɛfɔ ne ɲɛna. Inshallah. An bɛ se ka don so kɔnɔ I k'a ɲɛfɔ. Bisimila.
Bino tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i m'a ye janfa alimami i ma nunkɔrɔ ye dibi la badu ani janfa Bino ne ye kulubali de nɔ ye ne b'a dɔn kulubali de nɔ kulubali de ka baara don kabila de nana ko n ko b'a dɔn kulubali de ka baara don i ma janfa alimami yan i ma numara ye dibi la nka Bino wallahi janfa i ka fɔ Bino ye k'i ka so kɔnɔna kɔlɔsi hali bi maa si tɛ jugu Bino kulubali tɛ maa ye koyi kulubali mɔgɔlankolonba kaba ma taa Abijan kaba b'an ka dugu in na Jara jango mɛ dɔrɔn sortez ici vite allez muso jɔ bɛ bolo wala qu'est-ce que tu as jamais toujours moi j'ai demandé Jara ne peut pas il est complètement mon direct tais-toi taisez-vous regarde monsieur Soro monsieur Soro hein tu n'es pas what qu'est-ce qu'il a mené hey sortez de ma maison vite vite Jara sabali i bɛ kasila fu de kunna fo ala kun ka nin k'e la ni tuma maaw ta mɛn i na ala kan jama aw mara ko samankɛ ira diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la n'a fɔra ko cɛ nana yafa deli la ne fɛ ne y'a wele ka na n ka ko la samankɛ bɛna diɲɛ mɔgɔ wale ka jɔ ne la ne b'a ɲini balima furumuso bɛɛ lajɛlen fɛ n bɛ filɛ ka ne sɔrɔ a ka na mɔgɔ si